kunnafoni jabaran laybaga amunu b'an filɛ don o don Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'a fɔ aw ye ko ni ɲankuma ni y'aw ka émission bɛɛ ka kuma kɛnɛ dayɛlɛli bi émission bɛɛ ka kuma kɛnɛ kɔnɔna la sisan an y'a latigɛ ka lieutenant Dawuda Konate de wele ale ka na ɲɛfɔli kɛ aw ye walasa aw bɛ se ka faamuyali kɛ cogoya min na Mali lakanako kɔnɔna na cogoya min na bi an y'a latigɛ ka kuma kosɛbɛ actualité b'a la dɛ mais bi ta in an y'a latigɛ ka kuma kosɛbɛ lakanako de ka Mali kɔnɔ problème bɛ lakanako ka Mali kɔnɔ an y'a ɲini ka finitigilamɔgɔ dɔ wele an n'o kana masala wagati ni kunkurun kɔnɔna na walasa aw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ cogoya min na ka t'aw sigiyɔrɔw la ani ɲankuma ani ɲankuma i tɔgɔ ni jamu ne tɔgɔ lieutenant Dawuda Konate ne Mali kasobon baarakɛlaw n'an b'a fɔ olu ma ko surveillant des prisons olu ka lafasalitɔ min bɛ n'o ka syndicat ye n'o affilielen bɛ Centrale démocratique des travailleurs du Mali la ne y'o syndicat ɲɛmɔgɔ ye nka bi syndicat saba de b'an fɛ an ka corps kɔnɔna la bon a syndicat saba kelen affilielen bɛ UNTM na kelen affilielen bɛ CSTM na mais an syndicat saba bɛɛ jɛra k'an fanga fara ɲɔgɔn kan ka taa n'an b'a fɔ ma ko la synergie des sections syndicales des surveillants des prisons du Mali ne yɛrɛ o synergie membre dɔ ye. Lieutenant o diyara n ye an y'a latigɛ k'i wele bi n'an ka na masala wagati ni kunkurun kɔnɔna la Mali lakanako kan Lieutenant an yɛrɛ b'a dɔn bi lakanako ka gɛlɛn kosɛbɛ kosɛbɛ Mali kɔnɔ Lieutenant ne bɛ fɛ ka min dɔn an b'a daminɛ depuis n'a daminɛyɔrɔ la est ce que Lieutenant bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye aw finitigilamɔgɔw ka problème fanba ye jumɛn ye Mali lakanako lasabatili kɔnɔna na. Bon ni ko lakana ye domaine min ye a domaine c'est un domaine très vaste a domaine a kuma ka gɛlɛn ni k'i b'a kuma kɛ ni mi hakili to i yɛrɛ la i bɛ taa fɛn fɔ min man kan ka fɔ bon anw ye syndicat ye donc syndicat ka kuma danyɔrɔ de b'a la syndicat ka kuma dansigi de b'a la mais ni ko lakana lakana ye fɛn dɔ de ye lakana tɛ finitigilaka dɔrɔn ka mission ye n'i y'a jateminɛ anw fɛ yan a bɛ k'anw miiri la ko lakana bɛ taa finitigilaka dɔrɔn de la marifatigi dɔrɔn de bɛ lakana kɛ ayi an ka jamana in n'i y'a jateminɛ depuis san 2012 fo ka na bila sisan na donc jamana in a bɛ position min kan fɛn o fɛn bɛ jamana in kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn lakana ta sira fanfɛla la donc on peut même dire que n'i y'an ka kɔrɔnfɛ jamana jateminɛ a kun ye kɔrɔnfɛla dɔrɔn ye ka taa Tombouctou Gao Kidal mais an bɛ yɔrɔ min na bi an bɛ se k'a fɔ a warana ka se fo jamana fan wɛrɛw la donc o lakanabaliya in o bɛ diɲɛ kɔnɔ a mɛnna n'i ko buna hadamaden o ye adamadenya yɛrɛ taabolo ye mais a bɛ ka forme wɛrɛ nana don anw ta in na min kun tɛ yen kɔrɔlen n'an b'a fɔ ma ko jihadi kɛlɛ o kun donna anw ta kɔnɔ à partir de 2012 donc bamananw ko tan bana tɛ se ka furakɛ n'i ma bana diagnostic kɛ donc o nana cogo di bon n'i y'a jateminɛ i bɛ débat caman ye mɔgɔw b'a question dévier Mali ta nana cogo di an bɛ fɛ k'o de ɲɛfɔ an ye an yɛrɛ bɛ fɛ k'o de dɔn Mali ta in nana cogo di lakanabaliya bɛ Mali la a mɛnna an balima minnu bɛ n'olu ye kɔrɔnfɛ fanfɛla mais a bɛɛ tɛ waati dɔ depuis san caman depuis régime caman na donc n'an b'a fɔ ma ko rébellion o tun bɛ Mali kɔnɔ waati caman na sigikafɔw kɛra accord kɛra donc Mali lakanabaliya fanba kun ye o ye mais o kun ye an maliyɛn damaw ni ɲɔgɔn cɛ an balima tamaseki minnu bɛ yen depuis Modibo tile ka na bila Musa tile la fo ka na bila BJ fanga tile la o kun bɛ protocole caman signera accord caman signera sigikafɔw caman kɛra o kɔnɔnaw la o kun ye an yɛrɛ dama aw ni ɲɔgɔn cɛ donc bɛnkan kɛra fɛn caman na ko caman fana kɛra mais à partir de 2012 dɔwɛrɛ nana don anw ka lakanabaliya kɔnɔ min kun tɛ an yɛrɛ dama aw ni ɲɔgɔn cɛla la n'an b'a fɔ ma ko terrorisme donna Mali la on peut dire que a ka accentuer terrorisme ye mun ye terrorisme mɔgɔ minnu bɛ kɛlɛ kɛ ni diinɛ tɔgɔ ye olu ni jihadistes tɛ kelen mɔgɔ minnu bɛ terrorisme jihadisme a bɛɛ pratiquement a bɛɛ action bɛɛ kɛ mɔgɔ kelenw fɛ mais philosophie ko de don terroriste yɛrɛ jɔn ye mɔgɔ min bɛ dankari kɛ ka hakili wasu nati sigida kɔnɔ ka dankari kɛ ka hakili ɲagami nati sigida kɔnɔ n'an b'a fɔ ma ko créer la terreur donc o ye mɔgɔ minnu taabolo ye mais i y'a jateminɛ o bɛɛ b'a fɔ ko o bɛ jihadi kɛlɛ kɛ ni diinɛ de tɔgɔ ye donc diinɛ ko la n tɛ ka n da don o la kosɛbɛ parce que n ma kalan kɛ diinɛ ko la fo ka se niveau de la mais fɛn min ye lakana kuma ye an bɛ se ka dɔɔni fɔ la donc maintenant à partir de 2012 forme wɛrɛ nana don anw ta in kɔnɔ min ni rébellion tɛ kelen ye parce que rébellion ye mun ye mɔgɔ dɔw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ u bɛ jamana kɔnɔ mais jamana kelen don k'u minɛ bolo min na o man diya olu ye ou i bɛ taa sɔrɔ taabolo dɔ ɲɛsinnen don jamana min ma donc u bɛ revendication légitime dɔw kɛ k'a ɲɛsin pouvoir central ma k'a fɔ bon maintenant jamana bɛ ka taa cogo min na nin t'anw ka taabolo ye ou anw bɛ ka minɛ cogo min na o t'anw taabolo ye ça veut dire qu'ils se sont rebellés à une position qui n'est pas de la position réelle du pouvoir central
Donc maintenant, on taille un coup. Bon, donc le pouvoir central a pour mission d'aller vers cette population car don mimbe ode sige ka foye a chamankara do kara Algérie do kara jamana wero kan do kara an yɛrɛ fɛ an ka jamana kɔnɔnaw la bɛnkan do kɛra bon a dɔw waliyara dɔw ma waliya donc toujours adamaden baara don o tɛ b'a la mais 2012 n'i y'a jateminɛ mankan min kɛra Libi ni faransi ye intervention kɛ Libi n'a ye Libi jamana kɛ jamana an n'an b'a kɛ ntomogolo ye a ye Libi kɛ min ye diɲɛ bɛɛ b'a kalama mais i bɛ débat politique bɛɛ suit généralement nos responsables politiques n'ont pas le courage de pointer le doigt à la France par rapport à cette situation. On peut dire que am se ka fɔ sa France kelen ka Libi ci France kelen ka Libi ci o kɔlɔlɔ de sera o ma donc o kɔlɔlɔ nana kana ni an ka rébellion accentuée o bɛɛ ni an yɛrɛ ka coup d'état min kɛra 2012 kɔnɔna la donc o kɛra sababu ye ka jamana système de sécurité na défense ɲagami dɔɔni donc bi o terrorisme kɛlɛ ano o banditisme kɛlɛ ano narcotrafiquant kɛlɛ o de kɛlen don k'an ka système de sécurité yɛrɛ bɛɛ to ɲagami de façon nationale donc o kɛlɛ a bɛ an kunkolo la k'a fɔ ko finitigilaka dɔrɔn de bɛ se k'a kɛlɛ ka ɲɛ donc finitigilaka kelen tɛ se finitigilaka kelen tɛ se kɛ sécurité ye domaine min y'o de fɛ a domaine c'est un domaine très profond d'abord sécurité bɛ taa ni renseignement de par exemple ne filɛ tenni la bi ne ye kojugukɛla e tɛ jɔ mais population de bɛ se ka finitigilaka fana dɛmɛ ni renseignement ye ni information ye parce que an b'a fɔ cogo min na maliyɛn bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn ne bɔra yan ka taa Gawo i bɔra ka taa yɔrɔ o yɔrɔ n'i yɛrɛ siɲɛ kelen dɔn n'i ye kuma la fɔ k'a ɲɛ maliyɛn ye donc maintenant pour que sécurité ka lakana o ye renseignement de bɛ finitigilakaw permettre n'an b'a fɔ o ma ko anticiper sur certaines actions ni renseignement b'i bolo kunnafoni b'i bolo k'a fɔ bon nin ko ka kan ka kɛ nin localité la donc finitigilakaw bɛ se ka disposition ta pour que a ko kana kɛ ka disposition ta pour que minnu b'a ko kɛ dangare bɛ se ka k'u la cogo min na mais o tɛ se ka kɛ ni population ka participation tɛ an b'a dɔn sisan anw bɛ sigida la yan an ye mɔgɔ dɔ y'an cɛ la mɔgɔ min tɛ anw dɔ ye an ye mɔgɔ min t'an da la mɔgɔ min n'an yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ est ce que nin ye mɔgɔ ŋaniya ɲumantigi ye ni e tɛ se k'a kɛlɛ e ka kan ka wuli dibi la ka se finitigilakaw ma a mɔgɔ dɔ b'an ka yɔrɔ la anw m'a faamu finitigilakaw fana kan k'a ko ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn cogo min na pour que ka se k'a tigi nakun dɔn a ŋaniya ye min ye ka se k'o kɛlɛ o se ka kɛ ni renseignement tɛ donc sécurité bɛɛ de fanga faralen ɲɔgɔn kan o bɛ se ka sécurité kɛ sinon finitigilaka dɔrɔn tɛ se ka sécurité kɛ voilà. d'accord mais est ce que population bɛ ka o dɛmɛ o ka baara in na bon an bɛ se k'a fɔ population b'an dɛmɛ n ye fɛn tɛ se ka n da don a bɛɛ la n'i da don a bɛɛ la i bɛ don secret de défense kɔnɔ ou i bɛ don secret professionnel kɔnɔna la parce que renseignement ɲini cogo de bɛ renseignement na traité cogo de bɛ renseignement na min bɛ renseignement d'i ma a tigi bɛ minɛ cogo di o bɛɛ de bɛ renseignement kɔnɔna la donc o de bɛ an permettre ka action dɔw bɛ yen k'u bali ou bien action dɔw bɛ yen n'a kɛra k'a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn jɔn y'a kɛ a tigi bɛ se ka minɛ cogo min na donc population b'an dɛmɛ mais kuma dɔw a ka gɛlɛn dɔɔni a ka gɛlɛn parce que faamuyali ma k'a la kosɛbɛ parce que dɔw bɛ siran k'a fɔ bon ne ye a kunnafoni di est ce que kunnafoni tɛna retourner ne contre la ayi o tɛ finitigilaka ka baara ye mɔgɔ mɔgɔ bɛ information de finitigilaka ma il a d'abord une première mission k'a tigi protéger ni min ka informateur protéger n'i y'a exposer i tɛna mɔgɔ dɔ sɔrɔ min b'a d'i ma donc pour dire que finitigilaka dɔrɔn tɛ se ka sécurité kɛ finitigilaka dɛmɛbaga yɛrɛ ye sécurité la population civile de parce que population civile bɛ ɲɔgɔn dɔn ka tɛmɛ anw bɛɛ kan ne bɛ se ka bɔ yan sisan par exemple ka taa Kayi n tɛ mɔgɔ dɔn Kayi mais ni bɛnna ni mɔgɔw ye Kayi mɔgɔ minnu bɛ Kayi dɔn olu bɛ se k'an dɛmɛ n ka lakana kɔnɔna la parce que f'aw k'a dɔn k'a fɔ anw nakun ye olu de ye donc an bɔr'olu de la an b'olu de la an ka mission ye k'olu de la kana an ka mission ye k'an jɔ olu de ni danger ni saya ni ɲɔgɔn cɛ donc pour que o ka nɔgɔya anw fana ma f'u fana ka information di anw ma pour que an ka se ka action dɔ anticiper ou ni ko dɔ kɛra an ka se ka dankari k'u tigiw la pour que mɔgɔ wɛrɛ kana ɲɔgɔnna kɛ d'accord an faamuya sɔnna lieutenant an bɛ taa kɔrɔnfɛ kɛlɛ in na halisa ne bɛ fɛ k'i da don a la gɛlɛya jumɛn de bɛ finitigilamɔgɔw ka kɔrɔnfɛ kɛlɛ in na yalima matériel ko problème de b'u la wa information ko problème de b'u la ou bien u ka dɔgɔ ni face à ces touristes bon o ye sur le plan national parce que n'i ko ne tɛ se ka n da don o la munna parce que n bɛ yan en tant que représentant syndical ce n'est pas une question syndicale c'est une question je peux même dire qui relève de la défense de la sécurité donc n'i ko parce que n'i ko kɔrɔnfɛ yanfan la o tɛ surveillant de prison dɔrɔn ye finitigilaka bɛɛ b'o kɔnɔna la Mali bɛɛ b'o kɔnɔna la donc ne kɛlen ka n da don o kɔnɔna la ni n ko n bɛ n da don o la
peut-être que mbeta fembo minte nga responsabilité syndicale qu'on a là. Donc vous voyez un peu. Mais de façon générale, on ne sait pas wele da min ke dron. Anna ambalma fintigelaka. Ni a déterminé force chamambe malabi. Force française ou bien MINUSMA be yan Takuba be yan fo fara an yɛrɛ kan mais o baara tɛ se ka kɛ tant que an m'a kɛ ni kɔnɔlanjɛlenya ye ɲɔgɔn ye bamananw ka taa ni fini ni ɲɔsusula o kamakɔrɔla dɔw ɲɔgɔn na ɲɔ tɛ jɛ donc ni bɛɛ y'i nakun dɔn i ka mission kɔnɔna la min kɛra i ka mandat kɔnɔna la e kana baara kɛ n'o kɔnɔna la n'i nana jamana dɛmɛli de kama e tɛ se ka mɔgɔ dɛmɛ a yɛrɛ kɔ donc o problème bɛ yen bi. Au problème, il faut qu'on ait le courage de le dire entre les forces de défense et de sécurité maliennes et les forces étrangères. Donc, coopération, coopération à Nabi à Kagelen. Ça, nous, quand même, moi, je me permets de le dire en tant que citoyen malien. Parce que si réellement que aux forces ou bien Mali de Mali est là, car faut mana ni mandat ou mana ni hakil na de 2012 à maintenant, insécurité kunye kidalde. Kabo kidala kana tomokto kana gawo mais ay Mali be minebi. Bon, Mali be minana olu dumbe yan. Bon, souvent on se pose la question est-ce na kumbula ere. C'est extrêmement non, c'est important parce que na on Malien on ma courage sur ka tien fo diamogo ye. Là on amba ke discours politique ye ka ke kuma dabrilen ye. Donc avec gela. Peut-être que emballement sur la ga ou date se ka douala parce que là on dit l'armée est la grande miette mais il faut que mogo ko différencie donc on y a corps paramilitaire ou de. Donc ni ya an déterminer texte wure de ba an Jérémie ni armée ta tekelen. En loi qu'on a la namba famako la loi numéro 07 du 31 au sigide mugan ani segina obe en surveillance prison yamaria kan hakilna fo politique ko bunangu kan aban yamaria kan hakilna fo dine ko bunangu kan aban yamaria kan hakilna fo jamana tabolo kan ka soro amad dangarke secret de professionnel la ka soro amad dangarke akuma fo chogola donc pour dire que am saka fin de fo ambarma sura sala gawo tsoko fo mais en tant que citoyen malien à ce niveau doma ni jamana ra ka ni de bina makaran la an ga wulanga tinya fo nyonyana donc no ko kele ko fo na ya jatemine force étrangère munu bia depuis 2012 ika kuma kona na be komi kuma bate oluni an yere ka la kanana tigila mo ni nyonte ya mais fin do finyana kele ko tama be kuma kono tenya fo so net sekanda dola nous devons la question de la compétence dépassée. Mais nous avons une mission sur le terrain. Donc, en bas, c'est une question de courage. Le courage de les Maliens sont appréciés en leur manière. Ni un premier ministre, ni politique, ni campagne, ni minke sur le plan national, na bena, ni appréciation diala. Fin de la Nations Unies plateau comme au Famana Kafo Mala. Mali position ni position étrangère mnumbea. Donc c'est une question de courage. Tant qu'on m'a fait peut-être que va faire que non namakuma a benendo ama namakuma c'est qui veut de la cagne. Ni force étrangère fait on Mala na benada Mali de mel de kamata te me do kun kala ni rebelle beban. Ni djihadisme kele beban, ni kele mangamtini beban, banditisme beban. Maintenant ma c'est ka ban, c'est qui veut dire que do ma jo a jorola. Do ma ka mandat qu'on a respecté. Donc il faut qu'on ait le courage de le dire. Il faut qu'à un moment donné, les Maliens aient des qui jouent. Nous, nous avons des mails de Kama. Ou bien, on a des Akadania, Kakachogodi. Mais au lieu de ce qu'on a fait, on a avec Tandé. Aïe, Ebna Morom de et c'est qu'à fond, on a qu'à avec Tandé. On a fait quand des dans ce domaine. Mais n'est pas de dans ce domaine, c'est qui veut dire que Azanda Rebe, Bolomino, Tig de Meltekele. Donc, Malibola, Auranyabala, mouvement Tama Oulendo, il y a le début Oulendo, ou opposé l'embe, position d'Ola, Jamana, qu'on a position Fanatamandono. Même il n'y a pas une semaine, Faralba Minkaramoti raisonna, à Tsekanyafo, avec une force barcan avec tous ces systèmes de contrôle, car Fra drone n'a fait un bécan, au Tseka Famou. Qu'on a Tseka Famou. Donc au courage de Kanyafo, on a un Kumbetola en Bofo, ni France a un démel de Kama, ni force française ou bien un démel de Kama, ni Nations Unies a force ou bien un démel de Kama. Donc nous on dit que ou t'es en Kama, Azanda de Boubolo. Azanda Mboubulo. Donc on Malien de Pseka Ouli Kancho. Thomas Sankara Kotan. Ni Maouli qui joïka Jonia Keleke. Ça veut dire que Jonia Kunira, Moriseko Jonia Keleki. L'esclave qui n'est pas capable de mener sa révolte, cet esclave ne mérite pas que l'on s'apitoie sur son sort. C'est très important. Donc on a Maouli Keleke, c'est comme Mbeka on a Benendouama. Donc d'une manière ou d'une autre, Maliko doit enseigner Minyambokal.
d'accord, ok. Lieutenant, comme il faut itina se kuma kosɛbɛ mais e m'a fɛ i ka kuma en tant que citoyen e yɛrɛ fɛ sisan nɔ force étrangère minnu nalen no an dɛmɛli kama yalima u ka to yan wa ou bien u ka taga. Bon, coopération de bɛ an n'u ni ɲɔgɔn cɛ. Mali ye sariya sɛbɛn de kɛ an n'u ni ɲɔgɔn cɛ. K'a fɔ u ka taa, n'i ye ne ɲininka, ne b'a fɔ u kana taa, mais ne b'a fɔ an ka sigi an ka kuma a bɛ kɛ cogo di? Min ka da anw maliyɛnw ye, an b'o de fɔ u ka don o ɲɛnada fɛ. N'u tɛ don o ɲɛnada fɛ, donc moi je pense que la coopération n'a pas de sens. Parce que jamana in bɛ position de la bi, anw fana wulila ka taa jamana dɔw de ma kɛlɛ la bi tɛ o. Diɲɛ ye o de ye. Jamanaw bɛ ja coopération na kun dɔ de kama. Anw ye kɛlɛban caman kɛ. An ka sɔrɔsilakaw sara jamana caman kan. Donc ni n'a kɛra anw fana fɛ bi, juru de nana sara o sinon juru ma don anw na o. Anw mɔkɛw de ye n'i y'a jateminɛ n'an b'a fɛ ko français puissance ye français en colonisé. France mana fɛn o fɛn kɛ maliyɛn ye bi. France m'a kɛ maliyɛn, France nana juru sara de la. Donc o kɔnɔna la, anw minnu bɛ yan bi an kan ka courage sɔrɔ k'o fɔ. Alimanw ye France minɛli min kɛ, jɔn ye France bɔ bolo la? N'an b'a fɔ ma ko les tireurs et autres, jɔn ye France bɔ bolo la? Anw mɔkɛw n'an bɛnbaw olu de taara France bɔ bolo la. Sinon, la France était sous les jougs de la colonisation de l'Allemagne. Donc n'anw taara olu bɔ bolo la k'u bɔ jɔnya juru la. N'olu b'anw fɛ yan bi, u mana juru dɔnna dɛ, u nana juru sara de la. Mais juru sara in tɛ ka k'a kɛcogo la. Donc o tiɲɛ de bɛ fɔ faamaw ye, u k'o tiɲɛ fɔ France ye. N'i ye France jateminɛ bi, France puissance ye min kɛ, France y'a ka puissance bɔ min? O fana ye tiɲɛ de o bɛ fɔ. An b'an profiter k'a fɔ tubabudenninw ye k'u ka bɔnbɔnsɔngɔ an'u ka gâteau sɔngɔ k'anw farafindenw de bɛ k'a d'u ma. Parce que u bɛ balo anw de fɛ yan. U ka sɔrɔ b'anw de fɛ yan. Donc nous on est fiers de cela. Donc o foli ta anw da jɛni. O foli t'anw tamagaya. N'anw bɛ t'o la, an bɛ t'o la, i n'a fɔ an bɛnbaw tora indépendance ko kɛlɛ la cogo min na. N'anw m'o o kuma fɔ, olu su bɛ ɲugun anw na. Donc maintenant France bɛ juru sara de la yan. Nations Unies bɛ juru sara de la yan. An ka surasi caman sara jamana caman kɛlɛ la. Jamana caman bɛ wuli bi k'i da don Mali ko la k'i bɛ Mali lagosi bi. An ka taara o kɛlɛban caman na. An ye kɛlɛ k'o jamana caman kan. Ka taa Congo ma, ka taa Tchad ma, ka taa bila jamana wɛrɛw kan. Mali surasiw ye nin kɛlɛ bɛɛ kɛ. Donc ni turu sera anw ma bi, diyagoya ye dɛmɛ kan ka k'anw ye. Ni dɛmɛ bɛ k'anw fana ye, anw kan ka ɲininka de. Maintenant aw bɛ dɛmɛ cogo di? Donc sisan aw ma ɲininka. Fɛn dɔw bɛ olu imposé de don. N'i ye Mali connaît le courage de le dire, accord de défense bɛ Mali ni France ni ɲɔgɔn cɛ, u k'a bɔ k'a fɔ maliyɛnw ɲɛ kɛ jɔn b'a kɔnɔ ko dɔn? Mais n ko Mali sariya b'a fɔ ni jamana bɛ engagé ko o ko la, a kan ka passer an ka pouvoir législatif fɛ n'o ye an ka représentant ye, a ka dɔn k'a fɔ jamana bɛna dɔn ni accord na kan ka fɔ ɲɛna jɔn bɛ Mali ni France ni ɲɔgɔn cɛ accord de défense dɔn? Ni régime min bɛ yen u bɛ k'a lajɛ k'u bɛ accord de défense révisé parce que fɛn dɔw b'a kɔnɔ fɛn ɲumanw tɛ. Donc c'est pour vous dire que il y a des choses qui sont imposées. Il y a des choses qu'on n'a pas tenu compte de la souveraineté de l'État du Mali. Donc c'est en cela maintenant les Maliens doivent se lever pour combattre. La politique française étrangère au Mali n'arrange pas le Mali. C'est de l'impérialisme qu'on ait le courage de le dire. Donc on tara plateau quand on me sait qu'en date là parce que moi je ne suis pas interdit en tant que Malien de me prononcer sur la question de la vie du Mali. Non, grâce à moi je suis libre dans mon esprit, je suis libre dans ma physique. Donc pour dire que ni jamana wɛrɛ bɛ ka taabolo min ta n'a tɛ bɛn an ka jamana kɔnɔ an b'o kuma fɔ. Donc la politique française au Mali ça doit être revu. Tous les accords qui lient du Mali de la France doivent être revus. Et du coup, on sollicite aux autorités de la transition très rapidement de revoir tous ces accords-là. Que ce soit des accords gagnant-gagnant, que ce soit des partenariats gagnant-gagnant. Je trouve ça pour dire en français parce que les Français ils ne comprennent que le français. Donc le message va quand même leur être transmis. Donc, fɛn bɛ yen n'a b'an ni France lié de revoir tout cela. Ni dɛmɛ de don, an ka dɛmɛ n'an ka hakilina ye, mais an kana dɛmɛ ni hakilina wɛrɛ ye. Ok, lieutenant n ye faamuyali sɔrɔ. Lieutenant i ka kuma kɔnɔna na a bɛ komi an ni France ka coopération kɔnɔna na an ma ɲininka fɛnw imposer an kan bi mɔgɔw bɛ kulo la ko Idrissa Kana. E yɛrɛ hakilina ye jumɛn ye Idrissa Kana nali la ani a kan ka mun de kɛ walasa France nali ye min kan na Idrissa fana ka n'o kan na. Bon, non, fɛn ko o bɛɛ bɛ sigi ka fɔ dɔ kɔnɔ. On dit que le Mali c'est un état souverain. C'est un état indépendant. Cela voudrait dire que an bɛ se ka accord signer an ni jamana bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ min y'an diya.
Donc France c'est ce qui oppose là. Non, ni France y oppose là, c'est comme si nous sommes toujours soumis à la France. Okay. C'est comme si nous ne sommes pas indépendants, nous sommes dépendants de la France. Pourquoi vous opposez? Bon, vous opposez. Bon, mon gotan. Ni wara tara kungo kono. Ay clé be ka ma sogo soro. Na e bishini kele min soro. O boli ada kono yisinyata e. Mali ni France bo bula kun labi. France y est be miné ni campagne politique mensongère avec des politiques mensongères, avec des médias aujourd'hui qui sont dans l'Afrique, qui ne fait que ternir l'image de la France, qui ne fait que les populismes de la France, à travers Kata, France 24 mois, Kata, la RFI là-haut. Mais ils oublient aussi que Arolo Gasseno entretient sur le Farafinade. Sinon, la France a quelles ressources pour se placer à ce niveau de puissance? Ça n'existe pas. Ressources de famille français. Donc, pour dire que nous sommes indépendants. Namba don mogo bise kan anw deme anw kungo labi. On n'a pas besoin de demander l'aval de qui que ce soit pour aller en partenariat avec qui que ce soit. Donc nous sollicitons aux autorités de la transition d'être courageuses. Ni risila de Mali problème résolu bi. Ni a ne konate mamba accord be signé bi. Na ya soro risila de ka problème résolu ka Mali sega dambe kono. Kan terrorisme kele, ka banditisme kele, population civile fali ko ban. Mali ka économie ka rehausser. Moi étant convaincu de cela, il va accorder je n'ai pas besoin de consulter le président français, je n'aurai pas besoin de consulter la législation française et je n'aurai pas question d'aller entreprendre quoi que ce soit auprès de la France pour engager. Je suis libre dans ma conscience, je suis un homme libre, un homme souverain. Donc je n'ai pas besoin de consulter X pour prendre une certaine décision. Konate appel du même bolo lancé si toutefois qu'il y a un accord de signé en Russie donc appel du même bolo lancé autorité ma wala sa France sera ka min kana ta Russie fena ka no kana mais appel me lancer au ladron qu'ils soient patriotes qui savent qu'ils sont au service de la nation. Nous au hakilna filabila était jamana jamfao accord fait on fait ban France non ta be jamfa accord de odo juru bankana indépendance ni santé il va jeter mine frafina. Pays ni classification ta parmi les pays émergents en Afrique, pays francophones que l'entala. Mouna parce que la France exploite les pays colonies. Il va y pays émerger à pays anglophones. Parce que quand les Anglais viennent, ils tiennent compte de ta valeur. Ils partagent tes soucis, ils partagent ton opinion. Mais la France, quand la France vient, non, tout ce qui est faut laisser c'est mauvais. Tout ce que la France amène c'est ce qui est bon. Donc il est temps que nous aussi qu'on soit conscients de notre africanité, qu'on soit conscients de nos valeurs intrinsèques, qu'on soit conscient de qui nous sommes. Donc on appelle me lancer autorité de la transition. On sait qu'aujourd'hui ils sont sous pression, mais qu'ils savent qu'ils ont le soutien du peuple malien. Au manifestera fin chamana. Donc maintenant nous le fanatara kata accord biaisé de qu'on ici la nuance. Ils vont nous trouver sur leur chemin. Donc peuple malien ou l'endon kajo aka horonya kelela. Donc on accord fait on fait ba signer akana signer dibila akana signer souffert. Attasigné Francis, attasigné Riche, n'a pas signé un des faits. N'a pas signé Fanaka, Malien ka kono kodon. Mimba kono, Mumba kono, Jamfa accordon, An demeli accordon, Anga yeta balawa, Anga hera balawa, Malien de qui prononce. Mais nous, on a fait d'abord signé. Oh, peuple malien bien. Malien sorunyai. Ok, quand tu as un famille, c'est là quand tu es RF, c'est ça non. Muni biseka ke wala sa la kana ka siga wa jamana fam bela complètement. Min biseka ke pour que la kana ka sigin jamana bela, jamana den be ka wuli ki jo ka yira ka fo bonni ne tel la kana teke. Jamana den be ko bi kungo la. Ka fo ni ne karsa te. Donc a ko kana ke fili la kana teke. Donc ça veut dire que ne joro babe mali la kana la. Ikra finitigi la gayo, ikra commerçant yo, ikra chauffeur yo, ikra jegamona yo. Beni joro do jamana jola ne etara fo fintilaga we anya mogo do sigana mogo do I joro fa jamana kola no fore e fintilaga min fene ne fana ya do ka fo e kaligi snye ou le taro keleke I joro fa jamana kola ne e mogo mi durubo ka di jamana la kana kola I joro fa c'est pour dire que Mali la kana be malien de bolobi ambe fengo fene mako bandi ou te bo sans fe ka tchun ou maglan fa oresi va be ban sengoro ya anu bebe nyon kan be kle nyon kan mais do be se ka donga te me doka ne e duna sigida la min yeda media o te tabolo ibe wuli be se famo ba nya funyana donc o jore la kana kolo mais ne isige ayino politique de be sarakama zaram de be sarakama frase de be sarakama ne ka fentala ntente wulu kele la wasere be sanfede sinon ni be duguma ni wulu kuma ma pushere be yelela donc jamana kola be joro be jamana kola Mali la kana be malien be de bolo nambe wula kan jo
k'a kɛ cɛ kelen in n'a fɔ an ka hymne national b'a fɔ cogo min na ni jugu bɛ jamana kɔ kan ou n'a bɛ jamana kɔnɔ an bɛɛ ka wuli k'an jɔ comme cɛ kelen k'a ɲɛsin jugu in na k'a kɛlɛ Mali b'o yɔrɔ n'an wulila o position n'an wulila n'o hakilina ye a ka ca Ala fɛ an ka jamana bɛ se ka danbe kɔrɔ la. D'accord, ok Konate i filɛ nin ye k'o faralikan ɲɔgɔn ka kuma min fɔ an bɛ taa politique kunkanko la dɔɔni yalima e fɛ assise in bɛna se ka dɔ bɔ Mali gɛlɛya la. Bon ni n ko assise in bɛ se ka dɔ fɔ Mali gɛlɛya la an tɛ dɔnnikɛla ye k'a fɔ n bɛ kolon fili min bɛ kɛ sini k'o dɔn mais n kɔni b'a dɔn mɔgɔninfin n'aw sigira ka kuma a ka ca hakili wa dɔn hakili kelen mɔgɔ kelen hakili kelen mɔgɔ fila hakili fila ni jama fila ɲɔgɔn hakili caman ye donc surtout ni gɛlɛya bɛ yen f'an ka accepter an ka sigi an ka kuma n'an sigira ka kuma an ni ɲɔgɔn cɛ entre Maliens hakilinaw bɛ fara fara ɲɔgɔn kan ni hakilinaw fara farala ɲɔgɔn kan a ka ca Ala fɛ an bɛ min ɲini an b'o sɔrɔ a kɛra ni assise ye o a kɛra assise wɛrɛ o diɲɛ kɛlɛ si tɛ yen diɲɛ mankan si tɛ yen ni min ma ban sigikafɔ la ni marifa ye kɛlɛ o kɛlɛ ban o marifa kelen b'a wuli mais a ka ca Ala fɛ ni sigikafɔ ye kɛlɛ o kɛlɛ ban o kɛlɛ o bɛ ban donc Mali problème yɔrɔ min na bi a kɛra ni assise ye o a kɛra fɛn wɛrɛ o diyagoya an bɛ sigi an bɛ kuma an bɛ sigi an bɛ kuma ka hakilinaw kɛ kelen ye i y'a kɛ cogo cogo jama la mɔgɔ hakilina tɛ kelen ye mais tant que n'an sigira n'an acceptera ka na parce que c'est ça aussi qui fait la beauté du Mali il faut qu'on accepte de venir min b'i hakili ma n'a fɔ mais ne ko i tɛ na donc min bɛ hakili la o bɛ dɔn cogo di a ka kɛ sababu ye i ni tɔw hakilina kana kɛ kelen yɛrɛ mais kɔni min b'i ma i y'o fɔ jamana ko la et puis a bɛ faamu i y'a fɔ min ɲɛna a b'a ka tɔmɔta sɔrɔ a la donc a kɛra ni assise ye o a kɛra sigikafɔ yɔrɔ o diyagoya ye sigikafɔ ye n'i ko hadamadenw na an ka sigi f'i ko na an ka sigi an kuma wa o y'an ka laada ye o y'an ka taabolo ye an ka fɔlɔfɔlɔ problème bɛɛ tun bɛ résoudre n'an b'a fɔ ma ko sous l'arbre à palabre ni kuma tun bɛ dugu kɔnɔ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dugutigi bulon na dɛ ni kuma bɛ jamana kɔnɔ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yiri kan an bɛ taa kuma kɛ donc o ye Mali taabolo kɔrɔ ye donc assise ɲɛ o y'a moderniser len de donc sigikafɔ o ye damu ye sigikafɔ o ye Mali taabolo kɔrɔ ye. Ok d'accord Konate i hakilina ye jumɛn ye CEDEAO bɔra ka décision min bɔ kunu n'o ye k'a fɔ ko u ma sanction di an bɛɛ bɔra kalama mais halisa CEDEAO jijalen don ko fo élection ka kɛ anw fɛ février 2022 i hakilina ye jumɛn ye CEDEAO mɔgɔw ka nin décision na CEDEAO mɔgɔw ka nin entêtement bɛ mun de nɔfɛ juste. Bon moi de f'i ɲɛna n ko ni ne ko n tɛ n da don question dɔw la des questions de défense n tɛ da dɔw la mais ni jamana ko don n bɛ n da don parce que n ye jamanaden ye parce que CEDEAO ça c'est un organe qui n'est pas du Mali mais Mali est membre de la CEDEAO. Bon CEDEAO n'i y'a jateminɛ bi bɛɛ b'i ka qualificatif CEDEAO la o mais ne bolo la CEDEAO n'a plus son sens o c'est-à-dire CEDEAO kan ka ci de o en réalité parce que CEDEAO sigi kun ye jamana minnu b'a kɔnɔ o jamanaw bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ cogo di hɛrɛ ani hɛrɛ tana la a sigi kun y'o de o sinon an ma sigi k'a fɔ an bɛ taa tourisme la ɲɔgɔn fɛ o donc mais on a compris que mɔgɔ minnu bɛ CEDEAO kɔnɔ bi n'an dar'u la k'u k'an ka jamana ɲɛmɔgɔ ye moi je qualifierais même ce sont vraiment des gouverneurs de la France dans l'espace CEDEAO ni u ka débat dɔ suivi u bɛ ka rencontre dɔ yɛrɛ kɛ Sénégal bi ni Alain Foka ye a président dɔ invité notamment les présidents Burkina nigériens les présidents Macky Sall mais Alain Foka bɛ question fɛn fɛn poser an ka problème kan en rapport avec la France o t'o jaabi parce que France ka lasigidenw don France ka cidenw don quoi mais u bɛ discours politique de kɛ le Pakistan a fait comme ça Libye kɛra tan a jɛngɛra yan fɛ narcotrafic kɛra yan fɛ mais le problème qui a ordonné l'intervention en Libye et puis u b'a dɔn bon n'u t'o fɔ o y'olu kungo ye anw b'a fɔ France ka intervention Libye o conséquence de yɛlɛn dɔ bandi sahelen bɛɛ la bi France Libye cili min kɛ marifa minnu taara Libye o marifaw de bɛ ka circuler bandi sahelen kɔnɔ bi donc on connaît le courage de bon CEDEAO n'i y'a dan ne ma CEDEAO bɛ ci bi o n'a tɛ ci bi CEDEAO wolola Mali la de koyi CEDEAO hakilina sɔrɔla Mali la de donc i tɛ se ka ɲɛgɛnɛ kɛ bama ka bɔ la o k'i minɛ n'i y'a dan ne ma ni CEDEAO ma ci n tɛ se k'a ci mais Mali b'i retiré ka bɔ CEDEAO la n'i bɛ sanction fɔ a bɛ mun na ma sanction fɔ Guinée kama mun na ma sanction ta Guinée kama kuma ka ca dɛ parce que an b'u la o n'i y'a ye an bɛ jɛ la i bɛ n sanctionné n bɛ ka jɛ la ni n bɔra i ka jɛ la dun o y'a bannen donc pour dire que Mali ni CEDEAO cira la bi an ka autorité bɛ ka taa ta yɛrɛ o depuis ni manamanakan daminɛ u k'u retiré ka bɔ CEDEAO la dɔrɔn y a pas de souci bon dɔw ko n'an bɔra CEDEAO la k'a kɔlɔlɔ ka bon jamana ma ne ba ni Ala y'i da k'i bɛ san 20 bolo san 20 kɔnɔna la i b'o ni saya cɛ fɛn o fɛn bɛ don i da o bɛ don i da mɔgɔ tɛ se k'o bali donc o ye limanɛbaliya de ye yanni CEDEAO ka na Mali tɛ yan Mauritanie bɛ CEDEAO la a t'a la Mauritanie tɛ yan
a tɛ ka développer ya n'an bɔra la sini oxygène bɛ tigɛ anw na donc oxygène min n'anw b'a sama ni CEDEAO de b'a facturer ou bien ni France de b'a facturer pour ka facture to yen nous on accepte de mourir donc o ye bon o siranya kumaw ye o ye limanaya baliya kumaw ye CEDEAO bɛ ci bi ni jamana bɛɛ bɛ balo Mali bɛ bɔ CEDEAO la bɛɛ bɛ balo mais on a compris que ni jamana kɔnɔden jugu dɔw bɛ yen CEDEAO b'i servir o de la ou bien France b'i servir o de la toujours ka jamana don problème kɔnɔ sinon CEDEAO sigikun tɛ foyi jamana minnu b'a kɔnɔ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ gɛlɛya ani développement kɔnɔna la bon anw bɛ gɛlɛya kɔnɔ n'aw ma se k'anw dɛmɛ gɛlɛya kɔnɔ ko f'aw bɛ ka gɛlɛya wɛrɛ de ɲɛsin o ma est ce que takun b'anw na CEDEAO kɔnɔ bilen non bon au delà de ça k'a ta sanction ninnu ma k'olu bɛɛ yɛrɛ bɔ yen n'u ko ko coup d'état kɔnɔn don an sɔnn'o ma coup d'état kɔnɔn don mais est ce que a kɔnɔn tɛ fana ka constitution yɛlɛma diyagoya ka troisième mandat kɛ espace CEDEAO kɔnɔna la o fana kɔnɔn tɛ wa o kɔnɔn don CEDEAO yɛ ka statut o jumɛn kan mais a président fɛn o fɛn bɛ yen n'u bɛ mankankolon ci la k'a ta président ivoirien ma a ma constitution yɛlɛma ka troisième mandat kɛ a kun b'ale fɛ yen wa CEDEAO ye CEDEAO jumɛn kan la CEDEAO n'est qu'un syndicat qui ne défend que aujourd'hui les présidents qui siègent au sein de la CEDEAO ils ne sont pas là pour leur peuple ils ne se battent pas pour l'aspiration ou pour l'opinion de leur peuple ils ne se battent que pour l'idée de la France ils sont soumis à la France nous la France a bɛ taa don u da o bɛna f'u ɲɛna e ɲɛ b'a CEDEAO président jumɛn na ye bi ko mankan ta a n'a ka peuple ni ɲɔgɔn cɛ k'a ta Mali ma ka taa Burkina ka taa Sénégal ka taa Niger manifestation de a bɛ la mais minnu bɛ ka manifestation o jamanadenw k'olu ye élu maintenant ne taara ka taa ci ta fan wɛrɛ k'i bɛna fɔ o tɛ bɛn o donc an b'a fɔ nin peuple bɛɛ ko président ninnu t'an ka ci la bilen koyi u bɛ France de ka ci la donc olu bɛ France ka ci de la u ka France ka ci kɛ peuple ka fanga di ɲɔgɔn ma u ma sanction u ma repousser ya mun na u tɛ se k'a kɛ u tɛ se k'a kɛ o parce que ils sont pas ne bɛ fɛ ka fɛn dɔ dɔn est ce que n'u ye sanction ninnu kɛ o an bɛ se k'a ɲɛ ci sanction ninnu kunna k'an pan sanction ninnu kunna wa u k'a kɛ sanction tɛ bin olu kan a bɛ bin peuple de kan et le peuple va maintenant prendre sa responsabilité je me rappelle 2012 la ko k'u bɛ embargo kɛ Mali la u ye Côte d'Ivoire frontière datugu jɔn y'a dawuli u ye Sénégal frontière jɔn y'a kari est-ce que président de y'a kari peuple de m'a kari la force va rester au peuple on va inviter le peuple de cet espace CEDEAO là à prendre conscience que ces présidents là ne sont pas là pour nous ce sont des commis de la France c'est nous qui l'avons élu ou nana ni argument minnu ye ka campagne kɛ k'an élu k'u y'an janfa ils ont trahi leur serment ils ont trahi leur engagement vis-à-vis de leur peuple ils ont trahi les discours qu'ils ont tenus pendant les campagnes électorales aujourd'hui ils sont soumis à l'autorité de la France ils sont soumis à la volonté de la France ils sont soumis aux idéaux de la France donc ils ne sont plus là pour le peuple de cet espace CEDEAO par conséquent nous invitons les peuples de ces différents pays à se donner les mains à faire face à l'impérialisme à faire face au dictat de la France à faire face à la politique mensongère de la France et à faire face à ces présidents qui ne sont là pour nous mais qui sont là pour la France. Ok, lieutenant, an ye faamuyali sɔrɔ o la lieutenant n'an bɔra CEDEAO la CEDEAO kelen m'a fɔ ko ka an ka élection kɛ février 2027 an ka fasoden dɔw fana b'a la ko élection in bɛ se ka kɛ ko camancɛ fanga mɔgɔ ninnu bannen don yalima hakilina ye jumɛn ye olu fana ka olu affirmation in na. Bon, c'est à dire que n b'o de f'i ɲɛna wa n ko fasoden jugu dɔw bɛ yan CEDEAO bɛ servir olu de la n'u ko élection ka kɛ pour moi c'est pas un problème. E yɛrɛ fɛ élection bɛ se ka kɛ parce que lakana tɛ jamana kɔnɔ. élection bɛ se k'a condition ne bɛ n'ale ye o ne ko a y a pas de souci hali n'u ko an ka élection kɛ sini problème t'a la a condition que candidat fɛn o fɛn bɛ yen i ka taa campagne kɛ Mali fantan naani bɛɛ i ka na n'a rapport ye fɔlɔ donc maintenant n'i taara e taara i ka campagne kɛ Mali fantan naani bɛɛ Malien bɛ yɔrɔ o yɔrɔ e taara se a ma k'a fɔ bon maintenant ne bɛ fɛ ka kɛ président ye voici mon projet de société. N'u ye campagne kɛ ka n'a kuma min na on sɔrɔ maintenant que élection bɛ kɛ mais e ɲɛ b'a candidat fɛn fɛn na fanfaronnade la yan k'u bɛ se ka bɔ ka taa Segu bi yan dɔw fa jamana ye moti ye o ka taa bi kɛ hali ni saya kɛra o ka so o tɛ se ka taa bi mais o ye mankankolon ci la Bamakɔ yan donc o tiɲɛ an b'o fɔ ɲɔgɔn ye ça c'est entre nous Maliens ni tiɲɛ fɔ nana an bɛ tiɲɛ fɔ entre nous Maliens moi je ne suis pas politique je ne suis pas sur une scène politique je n'ai pas de philosophie politique mais je peux me prononcer sur toute question de la vie de la nation du Mali. Je peux me prononcer sur toute question relative à la vie politique du Mali. Pour dire que, en ta élection en février, nous sommes ou kata campagne que Mali fantan nani, Tombouctou, Gao, Kidal, Tessalit, Kana Sigaso, Kateme, Bajangara, Nampala,
Kayi ou kana angoye en bas faut donc maintenant une campagne bana am élection ke mais tu sais que taï Fadougou la parce insécurité be donc bon redron de be élu les Mali c'est régime à Bamako même à Bamako et Ambi on sait mais en ce fin de banga ñong bonya et puis c'est des gens qui n'ont même pas de philosophie politique, ils n'ont pas de conviction politique anya doye ou kumbe sento kono kunu. Ils disent de prolonger la transition parce que la situation sécuritaire ne permet pas d'aller aux élections. Mais il faut tenir les élections à la date prévue. Mais finalement, où est la crédibilité de l'homme? Même finalement, jamana ngona sabali. Jamana magote farafara la, amagobe anga don da kelen fe ka bo da kelen fe. Na mbora dinga kono. Pouvoir politique au tale. Nous avons voulu pour un régime démocratique. Donc sera tout nato aussi beo. Mais minye ango fonyo anga tien fonyo yana. Dire au Mali d'aller aux élections, mais c'est dire au Mali d'aller encore vers un autre coup d'état. Parce que en bêta élection ça m'a dit président fongo fenema. Abe sans sabanani ka tsaka fo nyana ba mekla ka wuli ka ma fo ike. Parce que dinga do de be amobo kono anga bo dinga ngona anga na kene sans fait. Na kene sans fait. Ambe fanga nduma depuis anana démocratie fanga la fanga be jombolo. Abe jombolo nga bolo politique mo de bolo. Mais ambe dinga mi ngono du. Ils sont comptables de cela. Donc on connaît le courage de le dire. En politique, moi je suis syndicaliste, mais si une mauvaise politique veut faire partir mon pays, je suis obligé de me prononcer sur des questions politiques. Je suis campagne, je suis parti politique là. Ni élection be si nimbe wuli mbeta, ni minyi ka galon yen kungulo mina mbeta voter. Ngodo minyi ni minga galon yen kungulo mina de. Parce que amenyo no jamana ngono. Donc pour dire que ngata élection en février, non, je vous dis non, c'est de la folklorie. C'est de la folklorie vraiment. Ok, ne famel so la e da do ko do la ko dipini fa atara be démocratie e mo ko do bula politique mo no bula andu nya bala cliff la na e démocratie nu kala nu ka jamana chauffe bi ko sebe kuma chama ba ko no midel chama rebe ka ke koina hakil na juma yo lu ka ko ma jamana chauffe mi nyu jaw ko de fo jamana do be kala wo jamana e donc c'est la liberté d'expression aussi mais la liberté d'expression aussi est recadrée par des textes nta yenda embe kuma mais da kana fala kono bintike de ni da fala kono bintike bito kuma ke donc il faut que cela aussi qu'on soit très clair malien bebe se ki dado mali ko la bi anga constitution robo permet ka bu jamana ko don de nga ni nga jamana ko la odla afara ko ambe tsaka na sigi bulomba kono ka kuma mais ambe ka dana ya do kan sigi dala o kana an kuma nyefo namba fo mako assemblée ni assemblée te bi na nyo représenter ni CNT ça veut dire ni CNT fongo fen fo be malien be yafo mais minu bo fana kono ku bora localité minna wo bora organe minuna u ku jija sa no bita dibila u kata ka tu hakilina yine kana fo CNT kono ko essa famia politique mo mun be kule la bi anya be jamana ngona an si motar ma nya be koy ni kuyer duru makana ga to kuna il change de langage ni kuyer minna no be manganci jamana nyode o donc maintenant trop c'est trop qui continue à piller les Maliens vont continuer à faire sortir de leur pays du tout. Donc maintenant, on a élection de toutes les façons, investigation comme je l'ai dit en amont. Nous avons fait campagne qui est en vidéo, en utara Bajangara, utara Dogofiri, utara Songo, utara Nyuron Mbela. Ou bien si l'embé acte migration, on a condamné avec la dernière rigueur ou dans le mais qui se déplace à l'est de la station du terrain. Ce n'est pas bon quand tu vas t'asseoir à prendre un bic et condamner un acte. Il faut aller voir, il faut aller compatir. Il faut aller partager avec les difficultés auxquelles les populations sont confrontées. La quête de pouvoir là, où tu as de transition de ban, maintenant il faut que on dit la refondation, il faut que en base de ce qui s'engage, minante sengi diga kono blé. Mais quand tu as donc à douma propre pour faire ils sont tous commis de la France, France qui pression de passer France be mi no fait Mali kono ka joli mi, au te gagner sur un pouvoir de transition fait, il faut aller aux élections. Ceux qui vont venir, ils vont aller prendre des consignes auprès de la France pour venir nous imposer. Donc à Koumio de quoi. Donc on continue. Nimi la chini. Do wera be kuto couverture wora kono kana. Maintenant sera faire kene kana la sona ambe briefing bobela. OK. La konate attaque citoyen et RFB kuma chale no bi shokel ka posi no fait premier ministre ka posi no fait RFB pour que jamana ka suma shokel ka posi kan a supprimer mo be posi kan a tuy. Bon à supprimer ça c'est trop dit parce que c'est la constitution qui le dit. La constitution prévoit le gouvernement comme une institution
ni ko bo supprimer c'est comme si tu atteint à la constitution o tsaka supprimer o gouvernement est institution fana ye famiyali mɔgɔ minnu bɛ k'a fɔ ko k'a ka poste supprimer o de y'a to n ye question in posé o ye constitution dɛnbaliya de parce que b'a dɔn fana b'an ka jamana in kɔnɔ an tɛ jamana institution dɔn quoi la constitution du 25 février prévoit le gouvernement comme une institution e bɛ se k'o supprimer cogo di tant que cette constitution est en vigueur donc o kuma fɔli kɔni ye de n wulila dɔrɔn min ka nin da ye n b'o fɔ ça ce n'est pas possible tant qu'on n'a pas révisé dans la constitution k'a fɔ ka gouvernement bɔ a la maintenant Sogɛl ka poste nɔfɛ kɛlɛ n y'o de fɔ n ko ye politique kolo ye o. Ce n'est pas la personne de Sogɛl. Non. Sogɛl est là-bas aujourd'hui, demain il quitte. Mais les postes de premier ministre vont rester. Et Ndjougou Jonzan, oui, qui est ngate boli, oui, galon kumaïda. Moi, Daouda Konaté, citoyen peuple du Mali. Sogɛl c'est un héros. À la Fondation Unie là, c'est comme Mali qui a Jonia Bani Daminana. An ka président kun bɛ bɔ yan o bɛ taa Nations Unies la e b'o kumakan mɛn yan olu bɛ t'u sigi Faransi de b'a ɲɛfɔ maintenant ces pays là c'est comme ça donc maintenant ils sont des touristes ils sont des visiteurs simplement ils sont logés à l'hôtel là-bas la France dit ce qu'ils pensent et puis même pour aller il faut aller prendre consigne auprès de la France mais Sogɛl a décrié cette situation. Sogɛl est parti dire ce que le peuple malien veut dire aux responsables des Nations Unies. Voilà pourquoi il a été accueilli en héros. C'est pas la tête de Sogɛl hein. Aka drome kelen tene kono ma dinga drome mugam nala wal nyanya na ma tentna drome kelen mugala donc mimba en malien sukun kan ataro de fo France be ka kalabantia ni galontige minge yan ataro de décrier donc non ma ben force jugu kelen kelen no minuma si veut à la tête de Sogɛl mais la tête de Sogɛl c'est le Mali est au-dessus de la tête de Sogɛl donc pour dire que moi Konaté pour ce qui me concerne c'est un héros. Il a dit haut ce que les autres se trébuchent en bas pour au moins les susciter. Voilà. Donc, il a fait bien. Il a supprimer les nafati jamanaka. Il a supprimer les nafati. Il a supprimer parce que c'est une disposition de la Constitution. La Constitution est en vigueur. Il a supprimer tout. Qui va supprimer? Je vois pas qui. Mais Sogɛl ka boy mɔgɔ wɛrɛ ka na o kɔlɔlɔ ye jumɛn transition jamana taga o de o Sogɛl bɛ boy mɔgɔ wɛrɛ transition in yɛrɛ kɔnɔna na minnu yɛrɛ cɛsirilen don ko fo Sogɛl ka taa ko premier ministre kura wɛrɛ ka na yalima ni Sogɛl taara ka bɔ sans on a compris c'est des propos politiques on était ensemble ici à cette situation il faut être courageux être logique n tɛ karisa fɛ bi o ye tiɲɛ mais a bɛ baara ɲuman kɛ il faut reconnaître ça il n'y a pas fɛn fɛn na c'est des terrains politiques et puis sur le terrain politique je voulais dire tous les coups sont permis. Donc voilà, c'est des coups politiques comme ça. Donc maintenant, mais le peuple malien va défendre ceux qui défendent le peuple du Mali et ceux qui défendent l'État du Mali. Mali kunnafoni jabaran layabagaw ne b'a dɔn aw bɛɛ bɔra ka faamuyali caman sɔrɔ lieutenant Dawuda Konate ka intervention na a kumana fɛn caman kan min ye lakanako ye min ye ka se fo a y'a da don an ka jamana taabolo kow la dɔɔni san bɛ kumada d'a ma k'a ka kumakan laban di jama ma puisque émission sera a kuncɛyɔrɔ ma lieutenant kuma b'i bolo. Bon kumakan laban d'abord an bɛ Ala deli buna hadamaden se tɛ jɔn ye se bɛ Ala de ye ni gɛlɛya ye jɔnni sɔrɔ i ma kasi daba Ala de ye donc gɛlɛya min bɛ Mali kan bi an bɛɛ bɛ jɛ k'an fanga fara ɲɔgɔn kan Ala deli Ala gɛlɛya min b'an kan a tabaga ye ale de ye ale de bɛ se k'a ta ka ban kan a ka maliyɛn bɛɛ hakilila kɛ kelen ye k'an bɛɛ ka wuli comme cɛ kelen ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ka gɛlɛya in k'a ban kan an balima minnu bɛ ka faga yɔrɔ caman sɔrɔsɛlɛka caman sara yɔrɔ caman an bɛ dugawu kɛ Ala ka u su fara saabasiw kan hali jumadon in an yɛrɛ ka lieutenant colonel dɔ bɛ yen n'an b'a fɔ ma lieutenant colonel Cɛmɔgɔ Keyita Ala y'a bɔnɛ a ni la Gawo an yɛrɛ sigilen bɛ ka a su kɔnɔ n'an nana inchallah su ko kan ka kɛ donc pour dire que anw kalikan don an ye fini dɔn jamana de ye an bɛ jamana lakana mais an b'a ɲini jamana kɔnɔdenw fana fɛ u ka finitigilakaw dɛmɛ lakana in kɔnɔna la u ka finitigilakaw dɛmɛ ni renseignement ye u ka finitigilakaw dɛmɛ ni information ye o de la an bɛ se ka an jɔyɔrɔ fa k'olu lakana k'an yɛrɛ lakana ka jamana kɔnɔdenw lakana an bɛ Mali finitigilaka bɛɛ lajɛlen fɔ a bɛɛ ba kelen fa kelen donc ka malien bɛɛ lajɛlen fɔ an bɛ presse bɛɛ lajɛlen fɔ presse en ligne presse en écrite presse orale et ainsi de suite kunnafonidi fana ye jamana jɔ dɔ de ye ni jamana kɔnɔden kunnafoni tɛ a ka ca Ala fɛ fɛn caman bɛ tɛmɛ a ɲinama donc n'aw b'o jɔyɔrɔ la bi a ka kan ko an ka fɔ an bɛ dugawu kɛ halisa Ala k'o hakilina ɲuman d'aw fana ma k'o farikolo kɛnɛya d'aw ma k'o wulikajɔ d'aw ma jamana ko don n y'o de fɔ n ko bɛɛ de b'i seko kala aw ta ye kunnafoni ye ne bɛ ka kuma dɔw fɛ yan i bɛ taa sɔrɔ an balima dɔw bɛ États-Unis u bɛ ka lamɛn n'i kun ko ne ka lettre ci kan kɔnɔ peut-être que san bɛ ban ka sɔrɔ olu ma sɔrɔ donc pour dire que bɛɛ n'i jɔyɔrɔ dɔ jamana ko la
an b'a fɔ autorité de la transition ɲɛna pression b'u kan mais pression kan n'u bali k'a fɔ u bɛ jamana ko de la quel qu'en soit ils ont le soutien du peuple du Mali on va continuer à les soutenir et nous profitons pour dire aux responsables de la CEDEAO qu'ils soient au service de leur peuple qu'ils agissent selon la volonté de leur peuple qu'ils prennent des décisions selon la volonté de leur peuple et non sur la décision de l'impérialisme de la France. Donc, en wulila, en jolendo, en indépendance, n'a pas de forme, en bas quelques de fonds kasoro, en souveraineté, en bas quelques abejo, en bas Mali jeunesse befo, jamana jeunesse de, donc jeunesse ka wuli kijo, nous on fera man nous on tient en gabla, jeunesse ka wuli kijo, jamana est relevé jeunesse de, donc on a fera ko jeunesse fanabe en divergence d'idées, c'est bien. Mais qu'on se retrouve à un dénominateur commun qui est le Mali. Donc, aux jeunes béga franc-roncan. Donc, au résultat de Bambolo. Quand il y a si un bambé Mali, Kassobon Barakala Befo. Mais en balma, nous, et Gare sur nous, Kassobon, qu'on a détenu. On va en profiter pour faire un Befo. On va baquer fakele. Peut-être que au BNB, si nous bavons une société qu'on a. Do BNB, amenons sur la condamnation. Mon enfant, il m'a fait un peu du rubila. Voilà. Mali kuna foni jabran la eva ayere be bora kalu tenanga kuma mesa me tashi black ka tanga finiti la mo be monu betola Mali kala ko lamba fo kala ku bela jalinda rosma am te senge kuma info lambe kuma ine fo ala jien dungudu da bela jalinga ke jega ke kono ba ku kele ka bulu di nyoma ka do dakelen fe ka bo dakelen fe wala sa jamana imbe se ka jotu gamne jamana te jo Mali ko Mali te jo Mali en dun yero ko na on jera ka kankelin fo Mali be se ka bono golo ri la donc ama fo ka kambe émission be ka kuma kana reka. Thank you.